Bamanyare cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ yɔrɔjɛnama fara yɔrɔsonnama kan aw minnu bɛ sɔgɔ anw na ni waati in na ni ladalajami anw fɛ yan nɔ sibiri o sibiri don sɔgɔmadafɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 u dana mana gosi min ye dɔgɔkun kunnafoniw ye an b'a fara ɲɔgɔn kan min ye kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ ko an b'a lakalimaw ye min ye dɔgɔkun kuru kara dabaji karamɔgɔw olu mana magan minnu kɛ fɛn minnu mana fara ɲɔgɔn kan an b'o di maaw ma ladiriya kɔnɔna na o de siratigɛla bi kokura min ye kɛnɛ kɔni ye a sigila jamu don min ye maaw ye u dafala bi kunnafoni na lase aw ma denkɛ balimakɛ fɛ Abdou Touré ka taa se min ye Sulemana Ayidara Sirifukɛ min bɛ tali kɛ Jawoyi Jalo fulaw de ale de bɛ nɛgɛw kunna ka se k'an dɛmɛ aw ka se ka jasanimaw lajɛ min ye Radio Macha FM ka page Facebook kan o dangana fɛn dɔ tapili bolo Sirifukɛ ni ne donkan ye e ko cogo di basi tɛ foli o ne ta ye ka sɔrɔ ka jɛ ɲini fɛ ka tila ka yamaruya fana d'i ma min ye Sulemana Ayidara Sirifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn fɔlɔ min ye an k'o ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdan kura ko fɛn min ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi i n'a fɔ a kun fɔla cogo min na a kɛla o kɛcogo la k'a fɔ Mali jamana kɔni kɔnɔna na min ye gɛlɛya ye a binna gɛlɛya in bɛ bin fɛn jɔn ni jɔn de kan gɛlɛya in bɛ mun de kofɔ i b'a ye k'a fɔ min ye CEDEAO ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye min kɛra ka kɛ ni novembre kalo tile 7 ye u y'u sigi Mali ni Laginɛ koɲɛ de kan ka se k'a ɲɛfɔli k'a la n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na fɔ bi min kɔni ye gɛlɛya u bɛ Mali jamana kɔnɔna na sabula min ye cɛmancɛ fanga ye o de bɛ senna a bɛ utu kalo tile 18 min ye san 2020 min ye baaraw kɔni ye a nun donnen bɛ cɛmancɛ fanga kuru kara bɛn kun kɛla kan kalo 18 n'a y'o sɔrɔ ka ban baara bɛ dakuru min ye kalataw ye o bɛ labɛn jamanakuntigi kura député kuraw maire kuraw olu na sigi min ye jamana nata taabolo kura la ko fɛn min kɔni ye o bɛnkanw ye ko o bɛ ka sumaya o fɛ min ye CEDEAO n'o ye farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkuluba ye olu kɔni kɛlen bɛ ka min ye bamuru kɔrɔtan fɛn min ye maaw kɔni ye a kɔlɔsi k'a fɔ u ye maa 149 u y'o susu min ye CNT o kuru kara maa 121 ka taa se min ye gouvernement o ka ta premier ministre la ani ministre 27 wɛrɛ nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ni o ye min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la ale ti maa ɲangilenw na min ye président ye n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale fana sen tɛ a la u ko ɲangili bɛ ɲɛsin maaw de ma maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ olu kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ janko min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga kalata koɲɛw ko k'a duga ko u bɛ olu de nɔfɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a kun fɔlen bɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ kalata na kɛ a kɛ ni février kalo tile 27 ye san 2022 ko o kalata kɛbaliya k'i b'a ye k'a fɔ maa dɔw de b'a ko ju la ko maaw de ɲangilen don u dama tɛ min ye u ka denbayaw ye olu fana bɛ u yɛrɛ sɔrɔ ɲangi in kɔnɔna na CEDEAO jamana foyi tɛ yen u bɛ se ka min ye tama ka taa jamana min na fana ka Laginɛ ye sabula Laginɛ fana sanctionné don n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sulemana Ayidara Sirifukɛ min ye fasirikɛbaa ye a ko sigi min ni n'o kɛla k'i b'a ye k'a fɔ nin hakilila ninnu kɔni de bɔra ka bin nka maa tɛ kocogo dɔn mun y'a to ni cɛ fila ma ye a kɔnɔna na colonel Assimi Goïta ani min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop kan ko o fana na ɲɛdɔn talen ɲɛfɛ sabula jamana ni ɲɔgɔn cɛ taama ni tan ni ka segin minnu bɛ kɛ n'u ye da bɛɛ lajɛlen choix min kɔni ye gɛlɛya a tɔ bɛ sɛbɛkɔrɔ sinsin min ye maa 100 ani maa 49 ye o tɔgɔw bɛ yan nɔ nka an tɛna an yɛrɛ bila o bɛɛ la sabula maa minnu don u dɔnnen bɛ ma dɔn o dama ma ko n'o y'a sɔrɔ nafolo bɛ maa min bolo min ye kɛnɛma warimara yɔrɔw la bange dunanw ko jamana ni jamana CEDEAO jamanaw ka taa se jamana wɛrɛw ma k'i b'a ye k'a fɔ o wariw bɛɛ lajɛlen i tɛgɛ tɛ se ka da o kan fo ka taa ni ɲangili wuli nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ min ye Demba Kɔnte ale ka fasiri don ayiwa siga foyi tɛ n'an bɛ Demba Kɔnte fo an bɛ Nouvelle Horizon maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou ni bɛ kuma daminɛ ni ko fɛn min bɛ ɲɛbɔ dɔn ko o bɛ ɲɛ f'i ye n'i ye jateminɛ kɛ e ye sɛbɛn min bila ne b'o kelen ta Nouvelle Horizon mɛ don kuma la n'u ye o kuma kelen ye koyi a ko walasa anw ka segin ka na an ka bɛɛ fanga kɔnɔna la walasa bɛn ni keleya u ka se ka sabati anw ka dugu kɔnɔ ko CEDEAO maaw ko u ye ɲangili ta ɲangili min n'a yɛrɛ bɛ don da la ka bɛn ni dimanche yɛrɛ tɛmɛlen n'o o ye novembre kalo tile 7 ye k'i bɛna ye a bɛ ɲɛsin maa jɔnw ma i ye maa da kɛ mun fɔ maa 149
ko CNT maa b'o la wa gouvernement yɛrɛ fɛnɛ bɛ maa b'o la koyi ko nka maa minnu kɔni fosira ka bɔ nin ko in na u panna maa minnu kunna ɲinɛ don wa walima dabɔ kama don wa o kɔni o ye Asimu Goyita n'o ye an ka ɲɛmaa yɛrɛ ale ni Abdoulaye Diop ale min y'an ka minisiri mun bɛ an ka jamana ani jamana tɔw ko ɲɛw ɲɛnabɔli la ko olu kɔni ɲangili a m'olu sɔrɔ koyi ayiwa ko CEDEAO kɔni ka ni laɲini ye jumɛn ko walasa ka bɔda dɔ di Mali ma yanni don cɛ n'o o bɛ bɛn décembre kalo tile 12 ma sigi mun bɛna kɛ ni o sigi yɛrɛ kɔnɔna la ni Mali kungo bɛna fɔ a kɔnɔna la ko i bɛna ye ɲangili ye bere fila ye o bere fɔlɔ o ye sɔrɔ min n'o o b'u bolo k'u tɛgɛ da o kan i y'a fɔ cogoya min na minnu bɛ bankiw la kɔfɛ bankiw la ko k'u tɛgɛ da o sɔrɔw kan o sɔrɔw fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ayiwa ko taama fɛnɛ nɔ b'a la koyi k'a tɛ da o dɔrɔn ma ko wa ko hali u ka denbayaw fɛnɛ nɔ b'a la n'a fɔra u ka denbayaw b'a la an bɛ ɲininkali kɛ maa minnu bɛ baara la u bolo olu fɛnɛ b'a la wa an y'o ɲininkali kɛ ayiwa n'i bɛna ye ko Asimu Goyita ka ani anw ka minisiri kofɔlen n'o ye Abdoulaye Diop ye ko i bɛna ye ko olu ɲɛ tɛ ɲangili in na koyi k'a a kun ye mun de ye ko yalima k'u b'a fɛ ka farafarali dɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko ni o fɛnɛ tɛ k'i bɛna ye ko Asimu ni minisiri in bɔlen nin baara in na k'a kun ye mun fɛnɛ ye a bɛ se ka kɛ sababu ye anw bɛ se ka taama min kɛ an n'an kɛrɛfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ anw bɛ se ka taama min kɛ an n'an teriw ni ɲɔgɔn cɛ Asimu ni Abdoulaye Diop olu ka se k'o baaraw sabati ko a kun dɔ ye mun fɛnɛ tuguni a bɛna kɛ sababu ye n'o o ye Sadio Kamara Maliki Diaw ani maa wɛrɛ ni président yɛrɛ ye Asimu Goyita bɛ minnu ci ka taa jamana wɛrɛw la ko a bɛna kɛ sababu ye olu kɔni tɛ se ka taa taama la tuguni ko ye ko i bɛna ye ko anw ka koɲɛ a finman n'a jɛman k'an bɛ waati min na a bɛ Asimu ani Abdoulaye Diop k'a ko ɲɛ wolo de bolo koyi bari ko u kan ka taa sigi ka kumaw kɛ ka kuma na an teriw ye walasa ka bɛn ni décembre kalo tile 12 ye ko don min yɛrɛ la k'i bɛna ye Mali kungo kuma de bɛna fɔ a kɔnɔ ko wa ko ni Ala ma jɔn kɛ yɛrɛ ko kuma bɛ sɔn ka di Asimu Goyita yɛrɛ ma koyi walasa a b'a anw ka kungo fɔ walasa transition a bɛ laban cogoya min na a b'o ɲɛfɔ nin ɲɛmaa kofɔlen ninnu ɲɛna a ko baara in kɔni a bɛ sɔn ka gɛlɛya koyi bari dɔ kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 15 san 2020 sigi filanan fɛnɛ kɛra mai kalo tile 30 san 2021 k'i bɛna ye ko mun natula filɛ nin ye ko baara gɛlɛn de bɛ Asimu bolo ko bari a kan ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ de tigɛ walasa ka tɔ ninnu président tɔw jamana CEDEAO président ninnu walasa k'olu lasɔn Mali bɛ degun mun kɔnɔ k'o ɲɛf'u ɲɛna walasa u bɛ se ka sɔn o ma min bɛ se ka kɛ sababu ye ɲangili tɔ min bɛ kɔfɛ ka na o bɛ se ka bali cogoya min na ko anw kɔni a bɛ an ka président n'o ye Asimu Goyita ye ale ni Abdoulaye Diop ko u kan k'u tulo nɛgɛlenw jɔ ko bari tant que sanction in bɛ sen na tant que ɲangili in bɛ sen na ka kuma dɔ la k'i bɛna ye anw ka cɛmancɛla fanga a ma to ko kuma dɔ la u dalakan bɛ se ka yɛlɛma dɛ ko nin kɔni ye Awa Suadu Tarawele ka fasile mun bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ min ye Sulemani Ayidara Sirifokɛ an bɛ Nouvelle Horizon fasijakulu maaw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na ne bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ye le combat ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye faransikɛw u kɛlen bɛ ka wuli kajɔba kɛ u ka minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kun ye ɲɛnabɔ n'o o ye Jean-Yves Le Drian ye ale kɔni kɛlen bɛ ka wuli kajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali a bɛ se ka ɲangi cogo min na ani min ye kɛ yɛrɛ ye dɛmɛkɛjɛkulu min bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ kana kɛ jamanaw kɔnɔna na k'o ma ko Wagner ko u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ olu kɔni bɛ se ka susu cogo min na min ye Union Européenne jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jamana 27 min bɛ faraɲɔgɔnjɛkulu ko fɔ min bɛ tali kɛ UE kan ko olu kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔn ye bannen kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ u y'a fɔ ko u bɛ wilikan kɛla fɛn min ye ko CEDEAO ye ɲankili min ta ka Mali sɛgɛrɛ ko olu fana bɛ o kan kelen kan o dama tɛ ko jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'o ye Wagner maaw ye ko u bɛ k'a ɲini dɔɔni dɔɔni maa minnu b'a ko ɲɛma maa minnu y'a ko ɲɛnabɔbaw ye janko ɲankili min bɛnna CEDEAO CEDEAO ye ɲangili min bin Mali kan u fana ka se k'o ɲangili ɲɔngo k'o bin min ye malidenw kan tila k'o ɲɔngo k'o bin Wagner ko ɲɛnabɔlaw ani a jɛkulu maaw bɛɛ lajɛlen kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye nin jɛrɛjɛkulu ye u y'a jira k'a fɔ ko sigi min kɛla ka kɛ ni novembre kalo tile 7 ye k'o sigi k'u ye ɲangili min kɛ k'a ɲɛna ko n'i y'a lajɛ ko Bamakɔ ale ni Paris ko u ni ɲɔgɔn cɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ɲugu o bɛ ɲagaɲaga wuli kabiri don min na ni Mali premier ministre ka kɛ septembre kalo tile 25 ye san 2021 u ye lajɛ min kɛ min jɛnsɛgɛli ka tɔnba ka lajɛ 76nan kɛnɛ kan kabiri Choguel kɔni kumana Faransi sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la o misali dɔ ye jumɛn
i b'a ye k'a fɔ Choguel ka kuma bɔ kari la ka tɛnɛ sɔrɔ min kɔni ye jaabiliw ye olu kɛla o bɔlen kɔ a la Faransikɛw tun bɛ Kidali u ye Kidali bila o fana bɔlen kɔ a la u tun bɛ Salit nin dɔgɔkun in daminɛ na u Salit fana bila o k'i b'a ye k'a fɔ kalo kelen kuntagala kɔnɔna na u ye nin yɔrɔ fila bɛɛ lajɛlenlen bila ko min ye labɛn kɔni ye o bɛ ka kɛ Jean-Yves Le Drian fɛ janko fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen nɔ n'o ye ɲɛngili ye o bɛ se ka ta ka ni maa kofɔlenw sɛgɛrɛ cogo min na i y'a fɔ cogo min na min ye u ka dɛmɛw ye u bɛ na ONG siraw fɛ ani sira wɛrɛw fɛ ko u bɛ ka min ye fɛɛrɛba de labɛn walasa cogo min na o dɛmɛw n'u bɛ taa siraw fɛ o siraw fana ka ɲɛdɔn janko Mali ta a ka sɛbɛkɔrɔ sɛgɛsɛgɛ u ko an bɛ waati min na fɔ sisan n'o bɛ kalo tile 7 tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni ye sigi wɛrɛ ye o bɛ ka Mali kɔnɔ sigi min bɛ yen n'o fana bɛna kɛ décembre kalo la o de bɛ bɛn don tile 12 ma n'o kɛla n'olu kɛla fɛn min kan min ye dantigɛliw la ko baara na kɛ ni o de ye fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye o de ye k'a fɔ min kɔni ye CEDEAO ka ɲangili min binnen bɛ Mali kan min bɛ tali kɛ sanction ciblée la ko Union européenne mɔgɔw fana bɛ ka o ɲangili ɲɔgɔnko labɛn u fɛ yen n'aw tɛ taa CEDEAO jamana na aw kana se ka na Union européenne fana ka jamana 27 la ni o ye espace Schengen ye irisi kɔni t'o la ko min labɛnnen bɛ Mali kama an bɛ don min n'a fɔ bi o de ye nin ye o kɔrɔ ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na min bɛ tali kɛ jamana 27 in u fana k'a lajɛ an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ u kɔ walima n'a tɛ ɲɛ an t'a lajɛ an k'a ko dansira la ni fɛn minnu bɛ se ka kɛ an k'o kɛ n'o tɛ juru tɔ bɛ ka da yen dɛ o fana ye fɛɛrɛ dɔ ye nin kun ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ min ye ni ɲininkali combat kɔnɔ bolokuru maa min y'a sɛbɛn o de ye Kevin ye an bɛ Kevin fo an bɛ le combat maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou ko su koran b'a la ani n ba ye suba ye o tɛ kelen ye ne bɛ n tɛgɛ kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn n'a bɛ fɔ mun ma ko Soir de Bamako u ye fasiri kɛ fasiri kɔnɔna la a bɛna jira k'a fɔ ko président Macron n'o o ye Faransi faama ye k'a ye kojugu wɛrɛ lawuli tugunɛ a ye lajɛ kɛ lajɛ min kɛra na anw ka cɛncɛn ka jamana ɲɛmaaw ye i bɛna ye Burkina ɲɛmaa tun b'o la Niger ɲɛmaa b'o la fo ka taa se Tchad yɛrɛ ɲɛmaa ma koyi ko nka ko Mali ɲɛmaa ma wuli ko kuma in u donna kuma in na u ye heure kelen ɲɔgɔn na wuli kelen min ka tɛ taa ye i tɛ taa yen k'u ye heure kelen ɲɔgɔnna si sɔrɔ kuma in na k'a bɛɛ kun ye mun ye u ka kɛlɛcɛw b'an fɛ yan nɔ lakana mun kɔnɔna la ko walasa yɛlɛma bɛ se ka don a la cogoya min na olu bɛ se ka kɛlɛ bɛ se ka ɲɛsin banbagaci wale maaw kɛlɛliw ma cogoya min na ani dɛmɛ donni anw ka kɛlɛkɛcɛw ma an ka kɛlɛkɛcɛw anw ka cɛncɛn ka jamana kɛlɛkɛcɛw ko don k'i bɛna ye ko nin baara min n'a nun donnen don ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko walasa olu na anw ka kɛlɛkɛcɛw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na n'o ye G5 Sahel kɛlɛkɛcɛw ye ko Faransi fana ye baara min daminɛ n'o o ye yɛlɛma kura ye u ka kɛlɛkɛcɛw ka taaɲɛ la u ka taabolo la o de kɛra sababu ye u y'u ka sigi daga mun na u y'o daga saba fo daga saba u y'o olu bɛɛ bila k'u kun ɲɛsin yɔrɔ min ma n'o o ye Gawo ye ani Menaka fɛnɛ bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'u taara Niger fanfɛ bolo dɔ fɛnɛ fɛ Niger fɛnɛ ta bɔlen u taara Burkina fanfɛ bolo fɛ o fɛnɛ bɛɛ bɔlen kɔfɛ ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko walasa k'u ka kɛlɛkɛcɛ minnu ma anw ka fanfɛ bolo ninnu kan ka caman b'o la k'i bɛna ni yɛlɛma in bɛ kɛ waati min na waati la i b'a sɔrɔ gɛlɛya min bɛ Faransi ni Mali yɛrɛ cɛ waati min na ko nin kɛra ka bɛn n'o waati de koyi i bɛna ye gɛlɛya filanan fɛnɛ ye jumɛn ye ko anw ka fanga jaso min kɛra anw fɛnɛ fɛ yen ko o fɛnɛ kɛra gɛlɛya wɛrɛ ye koyi ko gɛlɛya bɛna yɛlɛn ka fara dɔ bɛna fara gɛlɛya kan ni jumɛn ye tuguni i yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ anw ka dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ka ale ye kuma min fɔ ka ɲangili min kɛ ka ɲɛsin Faransi ma ko o ma kɛ gɛlɛya dɔ fɛnɛ ye tuguni ko gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen ko anw kɛlen bɛ ka an ka jɛɲɔgɔnya k'o ɲɛsin Irisi la kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ n'u yɛrɛ ye ka anw ye ɲinini min kɛ ka se o kɛlɛkɛcɛ ninnu ma ko o fɛnɛ kɛra anw ka gɛlɛya dɔ ye n'o o ye Wagner ye k'i bɛna ye ko Wagner maa ninnu yɛrɛ ko u ni Irisi président yɛrɛ k'u ka surun ɲɔgɔn na kojugu koyi u ka minisiri n'o o y'u mun u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw bɔli kɛ u kɛra nin kɛra jumadon ka bɛn ni anw fɛnɛ ka minisiri Abdoulaye Diop Sergei Lavrov ale ye Irisiw ka minisiri ye minisiri mun b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ cɛw bɔli ma anw fɛnɛ ka minisiri Abdoulaye Diop u bɛɛ tun bɛ yɔrɔ la n'o ye Paris ye Faransi faaba kɔnɔna la ka bɛn ni jumadon ye u bɛɛ y'a fɔ ka segin a kan tuguni ko olu ka jɛɲɔgɔnya kɔni ye anw walasa olu bɛ se ka dɛmɛ don anw ka kɛlɛkɛcɛw ma cogoya min na walasa anw ka fanfɛ bolo an yɛrɛ bɛ se k'a ɲini an yɛrɛ ye ayiwa ko ɲininkali sɛbɛnnikɛla bɛ tɔ min bila a ko mun de la kama Faransi ye ni jɛ in kɛ a mɛ anw ka ɲɛmaaw wele
ko i bɛna ye ka a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko anw kelen bɛ ka teriya mun sama anw ni Irisi la cɛ bi ko o de digilen bɛ Faransi la koyi ko Sogɛli ka kuma ko o kɛra ji ye min ma se ka tɛmɛ Faransi kan fɛ ko o de kɛra sababu ye dekun Faransi kelen bɛ k'a ta ka anw sɛgɛrɛ bi ni kun ye Laya Jara ka fasiri ye an ye mun bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔna la min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ i bɛɛ lajɛlen tɛ maa min fa i dɔɔnin to o tigi bɔ min tigɛ kɛrɛ ka don balan kɔnɔ ni bɔ ni sɛbɛnɲanko ma ko min ye informateur sɔgɔmadala kunnafoni ko n'i y'a ta k'a lajɛ min y'an ka kiiritigilamaw ye k'u kɔni ye dununba u ye a lama u bɛ sigiba min kɛ san o san an k'o ma ko rentrée judiciaire o baaraw kɔni daminɛna anw fɛ yan nɔ ka kɛ ni min ye alamisa tɛmɛnen ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ san o san kunbɛn bɛ kɛ min ye baara ɲɛbilaw ye san 2022 o bɛ jɔ sɔɔni baara minnu kɛra 2021 kɔnɔ ɲɛfɔli bɛ kɛ olu la ani baara kura minnu bolodalen bɛ ka bɛn 2022 ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛfɔ min ye juges ye ka taa se procureur ma ka taa se min ye maa o maa bɛ gun kiiri la a bɛɛ lajɛlen bɛ nin hukumu kɔnɔna na min ye an ka sɔrɔnadonbaw ye ka taa se essieux de justice ma ani tɔw bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ ye nin kɔnɔna na greffier yɛrɛ u b'a la min ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲinan kɔni u kɛlen bɛ ka u ɲɛsin fɛn min ma min ye nangarabaya zumba kulew olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ani ka wari panna sɔrɔ ka tila ka na a lajɛ k'i b'o wari lajɛya o ko bɛ se ka kɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko in a bɛ o de nɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min i n'a fɔ bi Mali kɔnɔna na kiiri bunako kan min ye dossier 41 ye minnu ye nangaraba zumba kulew ye olu ka kumaw bɛ bolola a wari dagosi bɛ ti bɛn sefa wari miliyari 146 ma o bɛ ɔkɔliso ni dɔgɔtɔrɔso joli ni siraba joli dilan a camanba u ka tɛmɛ ni baara ye min ye san 2020 o kun ye o dossier tɔw ye min ye rentrée judiciaire mun bɛna kɛ sisan mun kɛla alamisa n k'a fɔ o bɛ bila minɛ min kɔnɔ 2021 2022 u ko a bonya n'a karama a bɛɛ lajɛlen tun bɛ jamana kuntigi yɛrɛ bolo n'o ye colonel Asimi Goyita ye ko ni ko in ta k'a lajɛ a kɛra yɔrɔ min na o de ye cour suprême ye Bamakɔ mun kɔni ye juges ye minnu ye u ka ko ɲɛmɔgɔw ye i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni kɛra bonyaba ani wasaba ye u ye kumaw ta u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye nin ko ka bila nin hukumu kɔnɔna na o tɛ gansan ye sabula ni cɛmancɛ fanga in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ye min ye jamana wari dunko juguya ani ko minnu kɛla ni ko bisibasalenw don u ko bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ko in bɛɛ lajɛlen bɛ o de nɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ u ka ɲɛmaaba yɛrɛ la ni o ye Wafi min ye Ugaden ale kɔni ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ mun kɔni ye nin ko bonyaba don sabu jamanakuntigi ka taa se min ye kiiri tigilamaw olu yɛrɛw ma ka taa se surunalidonnaw ni o ye ordre des avocats du Mali ye n'o ɲɛmaa ye Mustafa Sise u bɛɛ lajɛlen ko nin ko ye nimisiwasa ye u ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min i n'a fɔ bi magistrat Dr Modibo Sakɔ olu y'a jira k'a fɔ ko n'ale ye rapporteur ye olu y'a jira k'a fɔ fɛn minnu bɛ ka fɔ janko wari dunko juguya ka nafolo panna sɔrɔ walima ka taa nafolo ɲini kojugu dɔw la ka tila ka na i yɛrɛ kɛ maa jɛlen k'a don sira dɔw fɛ ko o bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ ko o ye olu taabolo ye min ye wulikajɔ ye jamana kɔnɔna na min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na min bɛ tali kɛ procureur de la République kan n'o ye procureur général ye procureur général de la République n'o ye Mamadou Timbo ye dɔgɔnɔw ka ca ko in na dɛ dɔgɔnɔw dun mana caya ko min na mina mun fana karamɔgɔ Mali kiiri fanfɛ bolo la n'i y'a jateminɛ kuma caman an ka procureur général ye dɔgɔnɔw de astafurlah a bɛ i n'a fɔ min kiiri u bɛ kiiri dɔn fɛ u b'a la kɔni u b'a la yen Sirifukɛ ala ka ni sababa bɛɛ ko min ye docteur Sako ye ale ko nin ko in kɔni a bɛ na lajɛji ma joli na janko min ye wari dunko jugu ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na u y'u to o cadre kelen kɔnɔna na min ye an ka jamana avocats olu ka tɔgɔlaso kɔni o bɛna jɔ Mali la yan nɔ u y'o tufa fɔlɔ o da la o wari bɛ taa jɔ sɛbɛn wari miliyɔn 790 na n'o kɛla o y'a damana makama ye n'i y'a ta k'a lajɛ jamanakuntigi yɛrɛ kɔni a sɛbɛ nisɔndiyala a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛya caman ye k'i b'a ye k'a fɔ wari panna sɔrɔ a bɛ se ka don da dɔw fɛ da minnu bɛ se ka jamana yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ buruja sabula maa dɔw bɛ se ka wari sɔrɔ wari bɛ taa bamanciya dɛmɛli sira kan ko n'o kɛla dɔrɔn min ye jamana kɔni ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ to ligilanga dɔn na dingan dɔn k'o kɔni ye fɛn min ye fɛn cɛjuguba ye min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye u ye u ka nisɔndiya jira nin kɛnɛ ka jan ko jamanakuntigi ko fɛn min bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna na an ka sariyaw bɛ fɛn dɔw de kofɔ jamanakuntigi ale de ye min ye juges ka jɛrɛjɛkuluba min bɛ yen nɔ n'o ye conseil supérieur de la magistrature ye ale de y'o fana ɲɛmaaba ye
ni a bɛ bila okumu kɔnɔna na yɔrɔ baara mana kɛ n'a ɲɛna a tɔgɔja n'a makama a bɛ di jɔnni ma a bɛ di bɛɛ de ma n'a tiɲɛna a bɛ di kelen ma nka n'a ɲɛna k'a ɲɛ i tɔgɔ kan ka fɔ karisa waati la i tɔgɔ kan ka fɔ a la o kan ka fɔ dɛ o kan ka fɔ ko kɔni filɛ nin ye min kɔni ye jamanakuntigi a y'a jira k'a fɔ a bɛ u dɛmɛ u ka hakililaw bɛɛ lajɛlen la jan ko mun bɛ tali kɛ jamana ka ɲɛtaa kan u ka wulikajɔ ni fɛɛrɛ dabaliw kɛ tuma don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya minnu bɛ yen olu dɔnnen don u kana maa si lamɛn k'a fɔ ko nin karisa ye nin ne ka mɔgɔ de ye nin welela nin ye n wele yan fɛ nin ka ɲɛmɔgɔ ye a ko taa ni kiiri ye nin fan fɛ ko maa si kan'o kɛ fɛn min ye sariya ye min fɔ taa ni o ye n'i taara ni o ye ni maa ko k'a bɛ ɲɛkɔrɔma tigɛ ni ko bɛna bɔ a la ale yɛrɛ sɔrɔ man gɛlɛn a bɛ se ka sɔrɔ sira minnu fɛ olu bɛɛ dɔnnen don ni i taara o siraw fɛ a ko dɔ bɛ dɔ la min kɔni ye gɛlɛman ye o tɛ se k'i sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ min ye info matin kɔnɔna na Ablaye Watara ale ka fasiri don Ablaye Watara an b'a fɔ info matin maa bɛɛ lajɛlen an b'olu bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou ne bɛ n tɛgɛ kɛrɛ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko le pays jamana i ye fasiri min bila mais n da la a ko anw ka ɲɛmaa ko ka anw ka baara kan ka kɛ walasa Mali bɛ se ka to jɔlen cogoya min na a ko agissons pour la survie du Mali k'anw ka baara kan ka kɛ sababu ye min bɛ se ka to Mali jɔlen bɛ se ka to nin baara in bɛ nun donna n'a bɛ fɔ a ma ko rentrée judiciaire a bɛ na komi kiiri tigilamɔgɔw ka walanta a t'o ko fɔ nin kɛra ka bɛn ni jeudi don ye n'o o ye novembre kalo tile 18 baara min n'a yɛrɛ kun nun nalen bɛ anw ka ɲɛmaa yɛrɛ fɛ n'o ye Assimi Goïta ale kɛrɛfɛ i bɛna ye Musafa Sise ale ordre des avocats a yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na ale ye bâtonnier ye o fɛnɛ kɛrɛfɛ procureur général bɛ yen nɔ n'o o ye Tapili yɛrɛ balima ye Mamadou Timpo ale fɛnɛ kun kelen olu kelen bɛ ka baara in ɲɛminɛ baara daminɛ la a ye hakililajigi kɛ a ko anw ka jamana bɛ degun kɔnɔ ko walasa ka anw bɔ nin degun in kɔnɔ nin ye président ka kumakan ye ko walasa ka anw bɔ nin degun in kɔnɔ ko a tɛ taa fɔ anw ka fara ɲɔgɔn kan kɔ anw ka hakilinaw kɛ kelen ye k'i bɛna ye ko jatigɛ wale kɛba ninnu ko u bɛ u ye sanga sɔrɔ anw fɛ yen ko o de kɛra sababu ye a kɛlen bɛ ka basigi a kɛlen bɛ k'o kolokolo anw ka jamana kan o de kɛra sababu ye maaw bɛ ka bɔnɛ u nin na o de ye basigibaliya tinti anw ka jamana kan o de kɛra sababu ye fɛnɛ maaw bɛ ka bɔnɛ u nin na ko o sababu kelen la i bɛna ye maaw bɛɛ b'u sigiyɔrɔw la ka sigiyɔrɔ wɛrɛw sɛgɛrɛ ani kɔngɔ k'a kɛlen bɛ k'o fɛnɛ don anw ka jamana kɔnɔ ko ye ko nin gɛlɛya ko o kɛra cogo o cogo la ko anw ye maliden de ye anw kan ka ɲɔgɔn minɛ k'ali ni fɔɲɔgɔnkɔ o b'an ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔ la k'ali ka ɲɛsin jamana yɛrɛ maracogo ma ko nka an bɛ waati min na ka anw kan ka Mali ne bila nin bɛɛ ɲɛ anw kan ka Mali man kɛnɛ anw de kan ka an sigi a tɔnkɔrɔ anw de kan ka furakɛ président kɔni ka kumakan kɛra nin ye a ko yɔrɔ min ni yɔrɔ caman bɛ yen ko o kun dalen don jatigɛ wale kɛbaa ninnu fɛ ko alhamdulilayi an ka kɛlɛcɛw ko u bɛ wuli ka jɔ la ko nka a dusuma fɛnɛ kasilen don koyi ka bɛn ni mun ye an ka jamanaden ŋɛnama sumalenw ani an ka kɛlɛcɛ dɔw ko bin bɛ ka k'olu kan ɲɛti ka se ka sɔrɔ mun na i bɛna ye n'a fɔra kɛlɛ a bɛ nafolo ko fɔ i bɛna ye jatigɛ wale maa ninnu ko maa fanaw de b'u kɔkɔrɔ minnu bɛ wariw d'u ma koyi n'i kɔni b'a ɲini ko kɛlɛ kɛli k'a nafa ka bon kojugu ko nka anw kan ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ walasa anw bɛ se ka se maa ninnu na cogoya min na o fɛɛrɛ dɔ ye jumɛn ye maa minnu b'u wari la d'u ma anw ka don u ni waridiba ninnu cɛ ko o tɛ se ka ɲɛ fiyewu fɔ anw k'an ka kiiri fanga bonya kiiri baarakɛminɛw fɔ anw k'o caya a ye jateminɛ dɔw kɛ a ye misali dɔw di k'a fɔ n'i ye CNTIF lajɛ n'i ye OCLEI lajɛ Office Central des Statisticiens n'i y'o olu lajɛ ninnu bɛɛ ye baarada mun labɛnna walasa anw bɛ se ka wari dungo juguya ani wari yɛlɛmali anw bɛ se k'olu kɛlɛ cogoya min na ko nin baarada ninnu labɛnn'o kama ko a ka kuma a b'a ɲɛsin wari yɛlɛmali min n'an b'a kan fɛ n'a bɛ fɔ ma ko blanchiment des capitaux o yɛlɛmali min n'an b'a kan fɛ ani jatigɛ wale kɛbaa mun n'an bɛ wari n'u bɛ wariw suɲɛ ka tila ka taa don jatigɛ wale baara in na a ye magistratw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali bi kɔni ko kiiri minɛ ɲɛnɛma b'anw bolo sariya sun ɲɛnɛma b'anw bolo walasa anw bɛ se ka nin maa ninnu kɛlɛ cogoya min na a ko kiiritigɛla ninnu
ku u jɔyɔrɔ ka bon kojugu jamana ka ɲɛta la ko ni a ma ɲɛ u jɔyɔrɔ ka bon ka an kana dan kiirili dɔrɔn ma ko kuma dɔ la an k'a ɲini k'u fɛnɛ ka kalanbolo yira kiiri tigilamaw la min bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya yɛrɛ kɔnɔna la o walasa ale ka bɔ kuma la a ko ni wale ninnu n'a bɛ sen an ka jamana kɔnɔ i na komi dunko juguya ani nafolo tarakili ninnu ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ka anw ka jamana la segin kɔ k'i dun bɛna ye ko walasa ka ɲɛ sɔrɔ o la ko fɔ kiiri tigilamaw ko u banba u ka baara fɛ tɛmɛlen kɔfɛ maa wɛrɛ n'o ye Mamutu Timbo ale fɛnɛ kuma ta kana se Musa Pama ninnu bɛɛ taara président yɛrɛ ka hakilina fɛ koyi ni tun ye fasiri ye mun kɛra le pays maaw fɛ Mamadu Jara ka sɛbɛn don min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ min ye don o don n'an bɛ cɛsiri la a dɔ bɛ dɔ la n'o bɛ bɔ ko dɔw la min tɛgɛ don balan kɔnɔ o bɔ ni sɛbɛn ye an k'u ma ko lesɔr ɲɛta ko tɛnɛn tɛmɛnen o tun y'a dɔgɔ duman ye siraba min bɛ yen nɔ ka bɔ min ye troisième pont d'Avola fɛ k'i b'a ye k'a fɔ échangeur ko tun bɛ sen na baara in kɔni k'a banna wa a kɔnbo kari fana kɛla n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka jamana premier ministre ye ale tun bɛ kɛnɛ in kan ale de ye sira in ale de y'a korobo kari minisiri min bɛ yen n'u bɛ jamana taamakow kunna transport ka taa se min ye infrastructure n'o ye Madamu Danbele Madina Sisɔgɔ ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se min ye dugu maa caman ma fɛn min ye siraba kelen mun bɛ taa Segu sira la o sira kelen don min bɛ tali kɛ polisiso min bɛ Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ o yɛrɛ Nagakɔrɔla la ani ka Asako Nagakɔrɔla la k'i b'a ye k'a fɔ nin baara in kɔni a kɛla min ye u ka société privée dɔ bɛ yen nɔ u ka ma Corazer o maaw de ye nin baara kɛ k'a wari kasabi tala jɔ CFA wari miliyari 40 na miliyari 40 Yirimajɔ sira in mun bɛ polisiso yɛrɛ kɛrɛfɛ a baara wari bɔra miliyari 40 miliyari 40 k'a lajɛ ka ɲɛ dɛ wari ma caya mun bɛ ko n ko wari bɔra ne kɔni fɛ tiɲɛ don baaramisɛnnin caman kɛla da fɛ ka gidɔrɔn dɔw siɲɛ ka déviation bɔ ka gidɔrɔn kuraninw da nka tiɲɛ yɛrɛ la miliyari 40 miliyari 40 ka ca dɛ kojugu miliyari 1 ye miliyɔn 1000 de o don o sigiyɔrɔma 40 sira minnu bɔlen bɛ ka bɔ a dakɔrɔla fɛ parce que n'a fɔra tan cogo la tiɲɛ yɛrɛ la an ka to fasiri kɔnɔ fasiri kɛbaa ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye mètre 100 ani mètre 96 a bɛ o de kofɔ fɛnw bɔbɔlen bɛ ɲɔgɔn na walasa cogoya min na Bamakɔ sigi taama bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sabula ni yɔrɔ in ta k'a lajɛ k'i bɛ k'a fɔ Bamakɔ nimaro dɔ don ani fana baara kun ka gɛlɛn a yɔrɔ fan fɔlɔ fɛ fo ka taa fɔ a to ten sabula taa ni ka segin k'i b'a ye kuma caman maaw bɛ taa fereke ɲɔgɔn na a yɔrɔ la nka sira dilannen dɔw bɛ taa sanfɛ dɔw bɛ tɛmɛ duguma k'i b'a ye k'a fɔ a baara kɔni a bɛ sɛbɛkɔrɔ jija ko n'i y'a ta k'a lajɛ baara in kun bɛ kundama min na i b'a ye k'a fɔ o de kun ye gɛlɛya ye sabula a ye waati janba kɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye an bɛ se ka hakilaji k'a fɔ baara in yɛrɛ ninnu donna Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'ale de to fanga na ne bɛnkɛ k'a to fanga na nka baara in kɔni nana sulu sala i b'a fɔ maa tɛ fɛ ka baara min kɛ i b'a ye 100 sara min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ an b'a kɛ to ɲini lamɛnbaa jama fɛ sabula min kɔni ye kuran ye a y'a deli ko daminɛ min ye sɔɔni a b'a ɲɛ tugu a b'a ɲɛ wa taa ni ka segin mansimafɛnw don a ko ma nɔgɔ min ye an kun bɛ sɛbɛnfura min kan o de ye lesɔr ye n'o ye ɲɛta ye min ye Yirimajɔ sira ye ko sisan kɔni sira a banna caman na bɔ sigida maaw sigida denw ka degun caman ba na bɔ a la taa ni ka segin ani min kɔni ye n bɛ taa nin na k'o bɛ yen nɔ ko a caman na ko a na nɔgɔya bi nin kɔni ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ min kɔni ye min bɛ tali kɛ ɲɛta kan n'an k'a ma ko lesɔr ka wari in de kɔni tiɲɛ la wari in kasabi barika bonya sisan ne bɛ jateminɛ min kɛ an ye mun jɔ Jikɔrɔni sira la u b'a kasabi n'o kasabi jateminɛ bari ne tɛ danfara bala n'u ɲɔgɔn cɛ parce que u ye sira min kɔni fɔ ko ça fait 196 mètres yɔrɔ kɔni o 196 mètres n'u kun ye fɛn annexe wɛrɛw ni fɛn wɛrɛw fɔ ma fɛn wɛrɛ kɔni mɛ a kɔnɔ sɛbɛnfura kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la ko ka lajɛ jateminɛ ka k'a la yɔrɔ kuma dɔw la nin baara in ma nun don sisan a daminɛna kabini ne bɛnkɛ ka waati la n tubu cɛba ko min b'a la ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn entreprise n'o y'a sɔrɔ majɛ mun bɛ yen u ka wari tɔ in u ka na n'a ye joona sabula baara min kan ka jamana kɔnɔ fanga ka bon ninnu sɛbɛn ye mun sama ka bɔ min ye ɲɛta kɔnɔna na a fɛsɛla maa min fɛ o de ye min ye Aminata Sisoko ye n'an bɛ Aminata Sisoko an bɛ ale fo an bɛ lesɔr ma bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou ne bɛ n tɛgɛ kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko info n'u k'a ma ko
info matin info matin maaw u bɛ kuma la ye siraba ko kuma min bila ne bɛ donna ale tuguni ko anw ka minisiri min ɲɛsini ma an ka siraba ko ma a ko ka bɛn ni tɛnɛndo ye novembre kalo tile 15 ko u kɔni ye baara daminɛ n'a bɛ fɔ baara min ma ko opération spéciale a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka plaki don anw ka moto taxiw la ani anw ka moto sen saba ninnu ani anw yɛrɛ anw bɛ sigi moto minnu sanfɛ minnu ani moto taxiw ka permis d'u ma permis fɛnɛ bɔlen kɔfɛ ani ka plaki fɛnɛ don moto ninnu na ko ni baara ninnu ko a bɛ kɛ ONT fɛ suguni ko yan nɔ ko i bɛna ye ko baara in k'a bɛ kɛ ka bɛn ni kalo 9 ɲɔgɔnna si ye k'a daminɛ ni kalo in na 15 novembre n'o ye lundi tɛmɛlen ka taa bila fɔ 20 août la 2022 ko a baara in bɛ Bamako ani duguba kɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen ka a baara in ɲɛsinin m'olu bɛɛ ma yanni nin baara in yɛrɛ ka daminɛ minisiri taara ka taa nin baara kofɔlen a biro kɔnɔlaw ka t'u lajɛ ani minnu bɛ nin baara la u bɛ togoya mun na ka taa i ɲɛ dɔw fɛnɛ kan kimɛli bɛ kɛ yɔrɔ mun fɛnɛ la a taara olu dɔw lajɛ ani a bɛ kɛ so minnu kɔnɔ a taara ka t'olu fɛnɛ lajɛ minisiri n'ale yɛrɛ tɔgɔ ko madame Dambele Madina Sisoko a ye sɛbɛn fɛnɛ yira maaw la sɛbɛn min bɛ jateminɛ kɛ ni permis kan min bɛ jateminɛ kɛ plakiw fɛnɛ kan ani carte grise ninnu na a ye ɲɛfɔli fɛnɛ kɛ kunnafonidilaw ye a bɛɛ bɛ ta ka bɛn ni ko baara kofɔlen k'a kun ye ka anw ka siraba kana ka lakana ko mototigi kelen-kelen bɛɛ ko permis kan motobolila kelen-kelen bɛɛ permis kan ka k'i bolo wa mototigi kelen-kelen yɛrɛ bɛɛ ko carte grise ani assurance ko fo o fɛnɛ ka k'i bolo koyi wa k'u bɛna moto ninnu k'u bɛna numéro kɛ a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na koyi ni a ye kunnafoni dɔ lase yanni nin don yɛrɛ cɛ min b'a a yira k'a fɔ ko mototigiw a b'olu ladɔnniya ko u ka sɛbɛn ta u ka moto la motobolilaw olu fɛnɛ ka permis ta ka plaki fɛnɛ don moto la ko wa ko nin baara in k'a daminɛra ka ban kabini lundi tɛnɛndon octobre novembre kalo tile 15 k'a a bɛ ka kɛ Bamakɔ fan bɛɛ la ko wa k'u bɛ promo de fana la koyi ko ni awɔ ko promo don k'u bɛ promo la awɔ ko nin kalo 9 in n'o o banna kɔni ka maa min to ko promo kɔni banna k'i to ayiwa ni kɔni ko walasa an k'an teliya nin ye fasiri ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ min lasera Baba Jalo fɛ ayiwa nin ko kɔni an bɛ dugawu dun ni kala k'a ko ye nɔgɔya amina rabi min tigɛ ka don balan kɔnɔ ko kura min ye n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ye an k'o ma ko le républicain n'o ye jamana den ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ bi kɔni ko gɛlɛya bɛ yen sabula min ye an ka jamana kɔnɔna na fanga kɔni i b'a ye k'a fɔ a n'a taabolo don minnu fana ye politiki baarakɛbaw ye olu fana n'u taabolo ko min ye Useni Amion Gindo k'a ko fɛn min kɔni ka kɛ ni alamisa tɛmɛnen dala min kan novembre kalo tile 11 ko maa dɔw tun bɛna bin ale ka a ka so n b'a fɔ ma ko tayaw ko k'o kɛ ale la a ko nin kɔni ni somaw ani min ye ala yɛrɛ ka magɛn tɛ ka taa se sigiɲɔgɔn olu ka kulumagɛnni ma k'i b'a ye k'a fɔ ale kɔni k'i bɛ ko gɛlɛya kɔni ko tun bɛna a sɔrɔ ko nka k'ale mana fɛn o fɛn sɔrɔ gɛlɛya o gɛlɛya mana ale sɔrɔ ka kɛ nin waati ma k'i b'a ye k'a fɔ o kɔni tɛ kɛ kojugu ye sabula maa caman de sɔnna k'o nin di ka bin jamana in ye walasa an ka se ka bi ye ko fɛn min ni fɛn minnu bɛ yen nɔ k'i b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔna na ko a dɔ la i bɛ hakililadi min kɛ k'i fɛla fɔ ko tuma dɔw la o bɛna a gɛlɛya don ko dɔw la ko maa dɔw bɛ se k'i minɛ o gɛlɛyaw ma k'a sɔrɔ i ma ko kɛ k'o de siratigɛ la min kɔni ye ale bɛ a kanabɔ diɲɛmaa ma a b'a kanabɔ malidenw ma k'a fɔ ale kɔni sɔnna ni fɛn o fɛn bɛ yen n'ale bɛ se ka to o la o sababu kɛ fasoko ye o sababu kɛ a ka tiɲɛ fɔli ye janko waati laban in na k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye fanga ye a bɛ to ka o sɛbɛkɔrɔ tigɛru ma janko camancɛ fanga waati kofɔlen min kun fɔla k'a fɔ u kana tɛmɛ o kan abada ko min ye o kumaw ye o kɔni bɛ bɔ ale da kuma caman ko a na kɛ ko o dɔ de la walima ko wɛrɛw kɔni na ye a ko kɔnɔna na sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin ko in tɛ se ka kɛ ko gansan ye ko n'i y'a lajɛ ko waati laban in na ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ k'a dɔw la ko taxiw bɛ o la Bamakɔ yan nɔ k'olu ye gɛlɛyaba sɔrɔ ko maa wɛrɛw fana bɛ yen nɔ olu ye gɛlɛya sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔna na ko fɛn mun kɔni ye k'a fɔ ko tayaw ko i b'a ye k'a fɔ ko kanabaliya ko o de ɲɔ bɛ ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔna na ko n'i y'a lajɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ fɛ ka t'u su fili min ye an ka baji la ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ taa sira da olu ɲɛ ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'u b'a ɲini ka taa olu ɲini ka taa u minɛ f'u ka so kɔnɔna na k'u ka fɛɛrɛ dabali kɛ walasa u bɛɛ lajɛlen ka se ka jɔ cogo min na nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ min ye le républicain kɔnɔ a gi bɔ Sogodo ale ka fasiri don
karamɔgɔ Abdou Touré Agib Sogolon ma fo an bɛ républicain maa bɛɛ lajɛlen fo tabarikala mata o ka sa i donna ye dɛ n donna mata dumbaliya ka fisa n'a ye siga foyi tɛ nin na ni kun ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn n'a bɛ fɔ min ma ko le soir de Bamako ale bɛna kuma i ye fasiri min bila n bɛ segin n'o ye tuguni ko Amion Guindo ko a ka page Facebook sanfɛ a ko k'ale bɛ malidenw wele a bɛ diɲɛmaa fɛnɛ wele ko ta coyi i y'a fɔ cogoya min na ko o min kɛra k'ale sɛgɛrɛ ka bɛn ni jeudi su yɛrɛ ye ko Ala ka se ani maaw ka se ko o de y'ale bɔ ko ye nka ale bɛ ɲininkali kɛ kun jumɛn de la nin wale in bɛ ta k'ale sɛgɛrɛ bi ko i bɛna ye ko ale kɔni ka laɲini ye min ye u ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ a la a ko minnu kɔni ko olu bɛ bɛɛjɛ fanga ko fɔ ka a b'olu bɛɛ wele a b'u bɛɛ wele wuli ka jɔ ma minnu sɔnna k'u jeli in bɔ Mali ye ka bɛn ni 91 ye k'a b'o maa ninnu bɛɛ lajɛlen wele ko ye ko min ye ale yɛrɛ kɔni ta ye k'ale bɛ Maliko kɛlɛ la ko fo ka taa don min na buri kɛra ale kulo kɔnɔ k'ale b'o kɛlɛ la a ye nin kuma de fɔ a ka Facebook sanfɛ nin ye a yɛrɛ bɛna ye Amion ye CODEM président ye ale a ye maaw ladɔnniya k'a fɔ ko bingali ko o kun bɛna ta k'ale sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ye ɲininkali kɛ ko nin kumakan in ko n'i y'a jateminɛ k'a bɛ i na komi nin ye politiki kuma de ye koyi ko n'e ko bingali kun bɛ n'i sɛgɛrɛ ko jɔn de kun bɛna bingali ta k'e sɛgɛrɛ ko walima baarada jumɛn de kun bɛna bingali in ta k'e sɛgɛrɛ ko u bɛ k'a kɛ kun jumɛn de fɛnɛ la n'a ma ɲɛ a b'o cogoya la ko a kan ka a bɛ malidenw wele minnu ko bɛɛjɛ fanga k'a b'olu wele ka taa jɔn de kama ko n'a ma ɲɛ a bɛ nin cogoya la ko n'a sɔrɔ ale yɛrɛ dalen don bɛɛjɛ fanga in na ko ale kɔni man ka to dogo la k'a bɛ nin kuma in fɔ ko ye k'a kan ka bɔ bɛɛ da kan ka taa nin fɔ yɔrɔ la yɔrɔ min n'a kan ka fɔ ye ko o dɔ ye polisiso ye wa ko o dɔ bɛ se ka kɛ anw ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ yen koyi ko yan'a ka to dogo la ka nin kuma fɔ k'a bɛ na komi nin ye jalakilifu de ye koyi k'i dun b'a ye ko kiiri bɛ bɛɛ ka bila la ko munna k'a tɛ taa nin kuma in ɲɛfɔ kiiri la koyi n'a ma ɲɛ a ko k'ale ye diɲɛmaaw ta a taar'i sigi k'olu k'a seere k'a taar'i sigi arajoso sanfɛ min lamɛnlen don diɲɛ bɛɛ fɛ ka anw ka cɛmancɛlafan maaw ko olu jalaki bari a y'a yira k'a fɔ ko hakilina fɔli anw ka jamana kɔnɔ ko anw ka ɲɛma ninnu k'u b'a fɛ ka bali don o la koyi ko ale ka sababu de y'a to n'ale yɛrɛ sera ka bɔ nin ko in na koyi ko bari Mali fanga ka ale b'a ɲɛdɔn kojugu ko o ɲɛdɔn mun b'ale la ani faamuya mun b'ale la ko o de kɛra sababu ye ale yɛrɛ sera k'i fosi ka bɔ nin kɔrɔ ko nka ko don n'a nataw la ko a ka tiɲɛ ye mun ye k'a bɛna ɲɛfɔ kiiri tigilamɔgɔw ɲɛna wa ɲininkali fɛnɛ kɛra ko ni an bɛ waati min na ni a sɔrɔ a ka kuma in kɔni kɛra tiɲɛ ye ko mɔgɔ kan ka siran ko ye ko ni ko kuma in ye nkalon ye ko yanni kuma in tiɲɛ n'a nkalon ka dɔn ko cɛmancɛla fanga maaw kɔni u yɛrɛ bɛ se ka ta kiiri tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ ka ɲɛsin ni Amion Guindo ka ko ye bari a bɛ na komi a ye kumakan min fɔ kumakan in f'a kana ni dalilu jɛlen ni kun ye fasiri ye mun kɛra Mayimuna Dunbiya fɛ ka bɔ info matin kɔnɔna la o baara kɛla ka bɔ sabula minisiri min bɛ kiiriko ani jo sariyaw kunna ale ye procureur yamaruya k'a ka kiiri dayɛlɛ Amion yɛrɛ fana taara o kɔfɛ ale taara plainte don contre X yɔrɔ baara kɔni a daminɛna ka fasiri ye soir de Bamako ye ayiwa tabarikala min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ min ye sɔmi yɛrɛ la o fana kuma dɔw la o ka fisa ko la kosɛbɛ min tɛgɛ kari ka don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min b'a ma n'an ka ma ko le challenger ko min ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ ale furumuso ni o ye Adama Konare Alifa Umaru Konare furumuso k'a ye lettre kɛ n'o ye bataki ye min ɲɛma kuma ko lettre ouverte ka ɲɛsin diɲɛmaa ma k'ale furu kɛ a kun man kɛnɛ a taara taama na ka kɛ ni min ye farigan koɲɛw ye a taara jamana min kan o de ye Maroc jamana ye a tun bɛ kɛnɛyaso min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de tun ye hôpital Cheikh Zayed ye Araba ko u taara septembre kalo cɛmancɛ waatiw la nka bi alhamdulilahi rabil alamina furucɛ in a ka kɛnɛ a nin na kɛnɛya kɔni bi an bɛ se k'a fɔ a bɛ farajagabɔ la o baaraw kɔni o kɛra dɔgɔtɔrɔlakaw fɛ ko a cunna Bamakɔ yan nɔ a cunna Bamakɔ ka bɛn ni min ye nin kalo tile 16 ye min kɔni ye ani a denkɛ de kun don ni o ye min ye Mamadu Lamini Konare n'ale yɛrɛ ye colonel major ye u ko furumuso in ka lakali la
sela ka bɛn ni tileganfɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 sanga 17 o waatu fɛn min ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen min ɲɛfɔ sɛbɛn fura min kɔnɔ o de an b'a fɔ ma ko Jeune Afrique fasiri jɛkulu olu de ye Adama y'a ci olu de ma olu de y'a sɛbɛn min ye salulikɛla Lukiranjɛri fɛ olu de fana ka sɛbɛn kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ don min i n'a fɔ bi fɛn min ye teriw ye k'a bɛ foli bila ka taa olu ma sabula bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ ani minnu ye tɔn kelen maaw ye tɔn minnu ni tɔn minnu bɛ yen jamana in kɔnɔna na Mali den bɛɛ farafinna k'i b'a ye k'a fɔ kumakan bɔra fan bɛɛ lajɛlen folikan bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ko nin kɔni ko nin bɛ kanu de kofɔ ko hali bi a b'a jira k'a fɔ min kɔni ye malidenw ye kanuɲɔgɔnya min bɛ u ni min ye jamanakuntigi kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ an ka to o hukumu kɔnɔna na walasa jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na furumuso a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye bi don in kama k'i b'a ye k'a fɔ hali bɔra yɔrɔ min na u ye kunbɛba de sɔrɔ yen u ye bonyaba de fana sɔrɔ yen min ye Marɔku jamana kan tiɲɛ don a kun taala kɛnɛya de bolo kan nka kɛnɛya furakɛli ni fɛnw kɔfɛ jamanakuntigi kɔrɔ kan ka bila minɛ min kɔnɔ makamaw ni fɛn minnu kan ka k'a ye ko min ye jamanakuntigi kɔrɔ Alifa Umaru Konare k'a ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bi alhamdulilayi k'i b'a ye k'a fɔ a kɔni ye jamana a ye o magɛn fɛn ni minnu bɛ yen nɔ k'i b'a ye kuma dɔw la coronavirus bana min bɛ yen n'o bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi k'a kun fɔra k'a fɔ o ye n bɛ a la nka ni kɛnɛyaw ni fɛnw bɛ sen na kuma dɔw la kɔlɔlɔ misɛnnin minnu bɛ k'a la ko kuma dɔw la a bɛ taa ni ka segin kofɔ kosɛbɛ nka min kɔni ye bi jamanadenw k'u hakili latigɛ président Alifa Umaru Konare Mali jamanakuntigi kɔrɔ ko bi kɔni a bɛ min ye farijagabɔ la wa a bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ Lukiranjɛri kɔnɔna na maa min y'a sɛbɛn o de ye Besibi ye an bɛ Besibi fo an bɛ Cɛlancɛli maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou yanni k'an tɛgɛ don n bɛ malidenw wele an sera wuliye ten koyi anw denw ka kalanko ani anw dɔgɔninw ka kalanko a sera ɲɛɲini ye ten ayiwa kuma bɛɛ salon de ka wusa ni ɲinɛ ye anw ta in kɛlen bo ye mɛ n tɛgɛ kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u k'a ma ko Soir de Bamako bi anw bɛ kalanko daga kan i bɛna ye ka bɛn ni novembre kalo tile 12 ye mun kɛra jumadon yɛrɛ ko anw ka école karamɔgɔ olu ni anw ka minisiri n'o ale bɛ anw ka kalanko ɲɛma k'u ye kumalasigi kɛ nka i bɛna ye kumalasigi in na k'u ma bɛn ko la koyi u ma bɛn ko la nka i bɛna ye karamɔgɔ ninnu k'u kɔni ye sɛ bataki kɛ bataki min n'o ye folikan ye bataki min n'o ye tanukan ye ka to u ka ka taa école maître yɛrɛ ma ko bari ka d'a kan olu ye kumakan mun f'u ɲɛna ko u tora kumakan in kɔ u ye kumakan in bato ko laɲini kɔni ye mun ye walasa olu ka ɲinifɛn ko u bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn cogoya min na nka u bɛna mun ɲini u ka tɔw fɛnɛ fɛ tuguni ko an bɛ waati min na ko olu tun ye sira mun fɔ k'u ka t'o fɛ n'o o dɔ ye ka na denmisɛnninw ka nɔti dibaliya n'o o dɔ ye ka na proposition de passage mun bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw bɛ bɔ kilasi dɔ la ka taa kilasi dɔ la n'o o kun maralen b'olu bolo u y'a ɲini u ka karamɔgɔw fɛ k'u k'olu di ɲɛmaaw ma o dili la ko o de kɛra sababu ye denmisɛnninw bɔr'u ka kilasi kɔrɔ kɔnɔ ka taa kilasi kura la ko ɲinɛ ko kalan bila cogoya min na salon ko ɲinɛ ko denmisɛnninw y'a ta k'u to kilasi kelen de kɔnɔ ayiwa k'u kɔni kan ka ɲɔgɔn lajɛ dɔ kɛ ɲɔgɔn lajɛ in ko u b'a a ɲini u ka maaw fɛ u ka sɛbɛn ninnu di ka bɛn ni ɲɔgɔn lajɛ in ye ɲɔgɔn lajɛ in n'o kɛra ayiwa n'o olu yɛrɛ kan ka waleya mun ta ko u bɛ sɔrɔ ko olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna nka u bɛ fɛn kelen fɔ ka danganiya n'o ye ko kɔni denmisɛnninw ka kimɛli ko o baara kɔni k'u ɲɛ tɛ don o la fɔlɔ i bɛna ye tuguni ko u tun bɛ baara min na n'o o ye ka négociation kɛ walasa u bɛ se ka bɛn sɔrɔ ko la cogoya min na mais gouvernement maaw ko olu minnu cira ka na ko olu ma ci ko kana giriko kuma fɔ ko ni giriko kuma min bɛ sen na ko olu kɔni cira ni mun ye ko ka dɔɔni fara u ka sara kan n'o o bɛ bɛn sigiyɔrɔma ni u ka prime mun n'o o bɛ a bɛ fɔ o ma ko prime spéciale ka bɔ 10 na ka na 15 la kɛmɛ o kɛmɛ u bɛ se ka 15 fara kan i bɛna ye catégorie C yɛrɛ la k'o bɛ bɛn 930 ani 30 de ma ko ye kalo wari yɛrɛ ma ca jawo u ko k'u b'o de fara kan école maître ko ka sariya de labato o kɔrɔ o tɛ article 39 gouvernement ka proposition de ye nin ye école maître ko olu bɛ sariya de kɔ ko olu b'a laɲini jamana yɛrɛ fɛnɛ fɛ ko jamana ka to sariya kɔ ko n'i y'a mɛn jamana ko sariya de don
ibna ni laseli kɛra ka laseli kɛra ni Sénégal ɲɛmaa ninnu fɛ o kɔni ko ni sigi ka kuma ko n'o nana ko walasa Mali ka école ko ka taa ɲɛ ko olu kɔni olu bɛ malidenw ka bila la olu bɛ ministre ka bila la waati n'a ye olu wele ko olu bɛ taa minnu yɛrɛ bɛ kuma ɲɔgɔnya la ɲɔgɔn cɛ olu y'a ɲini école maître fɛ u bɛ minɛ mun kɔnɔ bi k'u ka ɲɔnkiri u bɛ baarabila mun kɔnɔ bi k'u ka ɲɔnkiri ko yanni olu ni gouvernement maaw ka kuma ko n'u kumara o waati min na u bɛ sɔrɔ ka segin u ma ni kun ye fasiri ye min ye Yusuf Konate ka fasiri ye an ye mun bɔ soir de Bamako kɔnɔ Sulemani Ayidara Sirifukɛ min ye i y'a fɔ cogo min na an ka jamana an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye kalanko ye o kan ka ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn kosɛbɛ nka jamana kɔnɔ fɛn min ye kanako fana ye o fana k'a bolo fa ka da o fana kan kojugu min tɛgɛ kari ka don balan kɔnɔ bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ n'an ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura ko an ka jamana cɛmancɛ yan fan fɛ ko taa ani goni bɛ yen nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jamanakuntigiw ye u kun ye lajɛ dɔ kɛ janko premier ministre fɛn min bɛ tali kɛ an ka jamana diinɛ ɲɛmaaw ka taa se laadatigiw ma kunbɛn kun bɛ olu de ko fɔ nka fɛn min ye Mopti dugutigi ye k'a ye kuma min fɔ kuma in kɔni ma taa dugudenw jimi sira fɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ ale ka kuma na min ye El Hadji Baba Touré k'a ko Mopti kɔni ko bi ko alhamdulilayi ko bɛn bɛ yen ko wa ko fɛn min kɔni ye kana ye k'o sabatilen Mopti kɔnɔna na kuma in fɔ k'i b'a ye k'a fɔ maaw kɔni tɛgɛtɔla u da kɔrɔ min ye jamana kɔnɔ an bɛɛ bɛ dugu kelen de la wa dugutigi ale ka hakilila ani anw tɔw ka hakilila de tɛ kelen ye wa bɛɛ lajɛlen tola i tɛgɛ b'i da kɔrɔ min ye Mopti ka denw ye minnu sigilen bɛ Mali ani Bamakɔ Mali kɔnɔ yan nɔ ani Bamakɔ ani Mali fan wɛrɛw fɛ ko bɛɛ lajɛlen tɛgɛ tuli i da kɔrɔ minnu bɛ jamana kɔkan na olu ye weleli daminɛ min ye nin lajɛrɛ kɛlen kɔfɛ ka ban k'i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni tola ɲininkali la nin kuma fɔ k'i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw a kɛla k'a to minnu yɛrɛ ɲɛkɔrɔ maaw bɛɛ lajɛlen kɔni tola u bɛ lajɛli la u bɛ k'a lajɛ fɛn minnu bɛ ka fɔ dugutigi ani hakililaw ni fɛn minnu bɛ a la an ma se ka fɛn faamuya o hakililaw la nka fɛn kɔni bilala minɛ min kɔnɔ o ye k'a fɔ min kɔni ye jɛrɛjɛkuluw ye olu ye fɛɛrɛ dabaliw tigɛ dugutigi an k'a lajɛ k'a kuma ɲɔgɔnya fɛn minnu filɛ nin ye anw yɛrɛw fana minnu bɛ sigida la an k'a lajɛ ka ko dɔ kɛ walasa dugutigi ye fɛn min fɔ o kɔni kɛla ko ye ko min kɛla majɛba ye walasa ko min bɛ yen nɔ n'o y'a ko tiɲɛ ka tiɲɛ yɛrɛ ye o ka se ka dɔn jamanadenw fɛ min kɔni ye wulikajɔw ye an bɛ se k'a fɔ dugutigi ka kuma na dakurun damadamana o de tun ye nin ye min sɛbɛnla min ye Mahamani Touré fɛ ka bɔ min ye fasiri sɛbɛn Nouvelle Horizon kɔnɔna na an bɛ Nouvelle Horizon maa bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Mahamani yɛrɛ fasiri kɛbaa fo karamɔgɔ Abdou Touré ne bɛ n tɛgɛ kari min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min b'a fɔ ma ko le pays ale kɔni kumakan a bɛ Mopti dugutigi min n'i y'a ka kuma fɔ a b'ale ka kuma kɔ kari awɔ Baɲangarakaw ko u bɛ an ka faamaw wele u b'an ka ɲɛmaaw wele ko dabo olu ye ko sunɔgɔ t'olu ye koyi awɔ olu dugutigi ma ɲɔgɔn faamu dɛ ko dabo olu ye ko nka ko sunɔgɔ t'olu ye ko n'i taara Baɲangara k'i b'a ye jatigɛ wale a fanga bonyana kojugu k'i bɛna ye ko anw ka jamana yɛrɛ ka lasigiden ko o yɛrɛ tɛ olu ka fanfɛ bolo kan koyi ko jamana yɛrɛ dɛsɛra n'u b'a fɔ o fɔcogoya la ko sisan kɔni an bɛ waati min na olu kun man kunnen b'a kan ko u bɛna kuma walasa ka bɛn n'u ka kow kɛcogoya ye k'i bɛna ye kuma bɛɛ ma caw de b'olu fɛ yen kariw bɛ tunu olu fɛ yen a kɔnɔmaw fana olu kɛrɛbɛ tɛ k'i bɛna ye kuma bɛɛ jatigɛ wale de b'o olu kan i bɛna ye maaw de bɛ minɛ ka taa don bɛrɛ la labancogo yɛrɛ tɛ minnu na k'i bɛna ye fagali jugu ko o de b'o olu kan ko o nin bɛɛ kɔfɛ i bɛna ye Bamako kɔni fɛn ka tati ka bɔ sisiti ka minɛ Bamako yan nɔ i bɛna ye ka bɛn ni jumadon ye ko olu wulila ka taama min kɔnɔna la n'u b'u ka degun yira ni Baɲangarakaw b'u ka degun yira i bɛna ye kamalen dɔ bɛ yen n'o ye conseil local de la jeunesse ye o ye Baɲangaraka ye ale ko taama in yɛrɛ laɲini k'a kun ye de walasa k'u ka gɛlɛya yira diɲɛmaaw la k'u ka gɛlɛya yira anw ka ɲɛmaaw la ko wa ko olu kɔni bɛ basigi de fɛ koyi ko bi ko Bamako ko dɔwɛrɛ tɛ ka fɔ Bamako CEDEAO ye sanction mun kɛ walima CEDEAO ye gɛlɛya mun siri anw kan ko assise nationale refondation ko ninnu kuma dɔrɔn de bɛ Bamako ka sɔrɔ ko ɲani olu bɛ ɲani ni tɔɔrɔ nasuguya bɛɛ la u ka yɔrɔ la u ye taama min kɛ
tama ina sɛbɛn b'u bolo sɛbɛn min n'u y'a kalan o kɔnɔna la k'u b'a ɲini ko an ka kɛlɛkɛcɛw ka segin ka t'olu ka yɔrɔ la ko wa ko n'u bɛ yaala kɛ ka zolenw da k'u b'a ɲini fɛnɛ u k'a kɛ n'o ye danaya masago maaw ye k'u n'olu ko o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna tila ka mun wɛrɛ fɔ tuguni ko n'i y'a mɛn ko transition k'olu kɔni bɛ transition camancɛla fanga olu b'a dɛmɛ ko nka olu fɛnɛ b'a ɲini camancɛla fanga maaw fɛ u k'olu dɛmɛ kariw tununna mun ye Ogo Yara ye kariw tununna a n'a kɔnɔmɔgɔw k'u bɛɛ k'u ta otage la nin kɛra ka bɛn ni Baɲangara ani Bangasi ni Koro ninnu siraw ye k'u bɛ jamana wele u bɛ ɲɛmaaw wele walasa basigi bɛ se ka n'olu kɛ yɔrɔ tɔgɔ ma ni Burama Gindo ka fasiri ye an ye mun bɔ le pays kɔnɔna la min ye fasiri sɛbɛnw ye an ye dɔ fana kalan min kɔnɔna na min ye Mopti dugutigi ye n'o Elhaji Baba Touré o k'a bɛ yafa deli maaw fɛ ko sabula ale ye kuma fɔ kuma in fɔla cogo min na a n'a hakilila in nana cogo min na ko tiɲɛ yɛrɛ la ale ka kuma laɲini kun tɛ nin ye ale tun bɛ fɛ ka min fɔ o kun tɛ nin ye yɔrɔ kɔni ni yafa deli la an tɛ yafa karamɔgɔ Abudu fili man jugu i tɛ segin kɔ o de ka jugu min ye fana kunnafoniw na min ye an ka surufɛ kɔnɔ min tun bɛ yen nɔ n'o ye Amadu Kebe dɔw ko ma ko Dr Keb a fana n'a tɔɲɔgɔnkɛ n'o Usmani Kulubali n'u ko ma ko Bakozi olu fana y'u ka kanabila sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na siga foyi tɛ nin na an ka jamana kɛlɛcɛw olu ka labɛn kun don ka taa se an ka gundo cakɛdaw olu kɔni wulikajɔba kɛ u dɛmɛna maa caman fɛ walasa ninnu ka se ka kanabila sɔrɔ ni nisɔndiya ko ye Dr Keb ko sisan kɔni ko liberté o de daminɛna a yɛrɛ bɛ kilen ka yala kare kɔrɔ a ma sɔn ka forokiya bɔ n'a y'o cɛ a bɛ yala teriw b'a nɔfɛ ka yala tiriba ni minɛ kelen b'a kunna k'a k'u funu a ma sɔn k'o fana funu kana bila k'i t'a nafa dɔn f'i ka don bɛrɛ la a tɛ mɔbili kɔnɔ a tɛ yɛlɛ moto kan a bɛ taama de n'i donna bɛrɛ la don min na kana bila nafa de i bɛ sɔrɔ k'a dɔn siga tɛ nin na hali bi Ala k'an bɛɛ lakana amina rabi min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ min tɛ kɛra ka don balan kɔnɔ i bɔ ni sɛbɛn ye an ko ma ko la révélation min ye i b'a ye k'a fɔ o kɔni kuma bɛɛ ko Kati sira la gɛlɛyaba de bɛ yen bi janko min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ Kati ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ sanfɛ sira in fɛ k'u ka kɛnkɛyiri dɔ bɛ yen nɔ u k'a ma ko kɛnkɛyiri min ye ayiwa min ye Zulkayida ko olu kɔni bɛ sira in na mobili jɔ ko juguya k'a bɛ ka kɛ sababu ye ka maa caman de nin kasara sabula sira yɛrɛ ka dɔgɔ min ye sira tɛ min bɔ olu fana kelen bɛ ka na jɔ ko juguya kɛ ko taa ni ka segin gɛlɛyalen bɛ dɛ maa caman bɛ yen nɔ k'i b'a ye k'a fɔ olu kɔni nin kasara la sira in kan ka sababu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna kow ye sira nin tɛ bɛrɛ bɔ n'aw nana olu jɔ ko juguya kɛ kɛnkɛyiri Zulkayida maaw k'a kɔni kelen bɛ gɛlɛya ye wulikajɔ o kelen bɛ janko fɛn min ye sigidalamaw olu ka kana ani jamanadenw ka lakana ka se ka sabati wele bɛ bila maa minnu ma minisiri min bɛ n'o bɛ Tamako ani Siraba ni baarabaw kunna n'o ye Madame Danbele Madina Sisɔgɔ ye min ye la révélation maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko a bɛ mɛn a t'a kalama wa t'a bila minisiri min bɛ yen nɔ n'ale bɛ min ye sécurité intérieure ani protection civile kunna n'o ye colonel major min ye Dawudu Ali Mohamedine k'u ka wulikajɔ kɛ joona min ye walasa ni baara jugu min kɛlen bɛ min ye kɛnkɛyiri Zulkayida maaw fɛ baara jugu fura bɛ se ka ɲɛ la cogo min na sabula maa caman sala Kati sira in na samɛ ni min ye Kati ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko a caman bɛ yen nɔ ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a jubila ninnu ka nin baara cɛjugu de la hali maire fana kan ka wuli dɛ olu fana bɛ se ka dɔ k'a ko la u bɛ se ka dɔ kɛ nka autorités olu fana jɔyɔrɔ ka bon nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ la révélation kɔnɔ min ye Amadu Tijani Dansogo ale ka fasiri don Amadu Tijani Dansogo an b'a fɔ révélation ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo tabarikala karamɔgɔ Abdou Touré ne bɛ n tɛgɛ kɛrɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn a bɛ fɔ min ma ko indicateur de renouveau tabarikala indicateur de renouveau olu ko k'an bɛ taa Masina k'i bɛna ye ko maa caman k'u ye dankari k'olu le la Masina ka dugudenw k'u ta coyi ka b'u ka foro kɔnɔ ko ye foro min n'a bɛ kolongo yɛrɛ dugu fɛ k'i bɛna ye maa 10 ɲɔgɔnna si ko olu de taara coyi ka bɛn ni dimanche yɛrɛ novembre kalo tile 14 san 2021 i bɛna ye u kun b'u ka foro kɔnɔ n'o y'u ka malo foro ye foro min yɛrɛ n'a ma jan dugu la dugu min tɔgɔ ko Solila ale bɛ kolongo fɛ wa ninnu bɛɛ bɛ office Niger kɔnɔna fɛ ko i bɛna ye maa 10 min n'olu taara coyi k'u ye maa 8 bila la ka bɛn ni tileganfɛ nɛgɛ tɛmɛlen i bɛna ye maa kofɔlen ninnu jatigɛ walekɛba ninnu k'u kɔni u bolila ni u ka fɛn dɔ ye n'a bɛ f'o ma ko machine u ka machine min n'a bɛ f'o ma ko batesi k'u bolila n'o ye i bɛna ye u ni malo dɔw ko olu fɛnɛ u bolila n'o fɛnɛ ko ye k'u ka sɔrɔ ka tasuma bila a tɔ la ka dɔw ta ka taa n'o ye ka tasuma bila a tɔ la ka tasuma bila a tɔ la o tɔ ye HDR tɔgɔ wɛrɛ t'o la n'o tɛ o a bɛ mun ta a taara n'o ye a taara n'o ye a t'a tɔ to yen
o kɔrɔtɛ sa aw ni kungo bila ɲɔgɔn na kungo k'aw fa yen nɔ o de kama Mali ɲɛmɔgɔw kan ka wuli ka jɔ kɛ wallahi fɛn bɛɛ kan ka se ka nin kunbɛn n bɛ fasiri laban ko maa minnu kɔni minɛra k'u bɛ bɔ dugu la dugu min tɔgɔ n'o ye Lutan ye Lutan yɛrɛ ka ani Ɲarokura dugu u bɛ bɔ nin dugu fila kofɔlen na ni tun ye studio Tamani maaw ka fasiri ye an ye mun ta indicateur diri ne bɛ kɔnɔ min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ne bɛ n tɛgɛ kari ka don balan kɔnɔ Bakɔrɔba yɛrɛ labɛnba kelen b'a fɛ bi ale téléphone kura karilen bɛ ɲɔgɔn na sɔɔni a b'o yanga sanfɛ a bɛ ɲɔ kɔɲɔmuso kura don wa kɔɲɔkura ni n tɛgɛ don balan kɔnɔ bɛ sɛbɛn ye n'an ko ma ko dabaliban ko fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ ko musow ni cɛw an cɛla gɛlɛya dɔ de bɛ ka fara a kan walima dɔ bɛ ka bɔ a la ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin furumuso kofɔlen in ye k'a y'a cɛ de fa k'a tigɛ k'a don min ye k'a sogo tigɛ k'a don sɛngɛni kulo bɔrɔ kɔnɔ ka taa fili ji la o ma cɛ tun bɛ sunɔgɔ de la cɛ tun bɛ sunɔgɔ la Allahu akbar ko n'i ye a ta k'a lajɛ min kɔni ye nin ko in kɛla dabaliban ko ye bɛɛ lajɛlenlen bolo sabula nin furumuso i b'a ye k'a fɔ nin ko in bɛ kɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli o kɔni kun sɛbɛkɔrɔ jijalen bɛ sabula ko in kɛla don min na k'i b'a ye k'a fɔ maa caman de i yɛrɛ ɲininka muso nɔ don walima muso nɔ tɛ wa nka maa caman fana y'a fɔ k'a fɔ ko maa tɛ se ka siga muso la muso min bɛ yen nɔ n'a bɛ furu kɔnɔ san caman ani cɛ bɛ furu la ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye commissaire divisionnaire mun bɛ yen nɔ ni a tɔgɔ ye ko Seydou Kulubali bɛɛ lajɛlenlen ko a ma ko Zarawana n'a ka cɛdenw olu kɔni u ye zole da nin ko in a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na muso in ani maa tun bɛ jɛla maa min bɛ yen nɔ ni o ye Soma Diri ye a bɛ bɔ Gomi Soma Diri i b'a ye k'a fɔ muso in ye nin ko kɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ muso yɛrɛ bɛ taa san 40 bɔɲɔgɔnko la a tɔgɔ de ye ko min ye Namisa min ye Yarenke Namisa Yarenke awɔ o ye siya jumɛn ayiwa Yarenke siya jumɛn don Yarenke an ka taa ko muso in bɛ taa san 40 bɔɲɔgɔnko la awɔ min ye a sigilen bɛ kin min na i b'a ye k'a fɔ o de ye ayiwa kin fana tɔgɔ muso in ye maa ye min ye Gajagaka de Gajaga i b'a ye k'a fɔ o bɛ yɔrɔ min na o ye Ɲɔrɔ mara de a yɛrɛ sɔrɔla yen nɔ de min ye ani furucɛ in ye u ye furu kɛ san 20 bɔɲɔgɔnko min ye denw ye u b'u bolo den 6 bɔɲɔgɔnko den 6 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka muso in ni cɛ in kɔni u nana tiɲɛ ɲɔgɔn ye ka sababu kɛ min kɔni ye don dɔ la i b'a ye k'a fɔ cɛ in yɛrɛ tɔgɔ de ye k'a fɔ ko min ye Silamagan Sakɔ ye maa min bɛ lakɔli karamɔgɔ don o fana bɔlen kɔ a la min ye an ka tɔlɔci kɛnɛba min bɛ yen nɔ Stade Omnisport minnu bɛ installation kɛ yen nɔ o fana maa don i b'a ye k'a fɔ Silamagan a kɔni gɛlɛya sɔrɔ sabula furumuso bɛ taa ni ka segin kɛ den 6 y'u tiɲɛ ka ban nka fɛn min kɔni ye nin donni kama i b'a ye k'a fɔ muso kɔni a bɛ i n'a fɔ a fɔra cɛ kɔ a ye minɛnw lajɛ a ye sɛbɛnfura caman sɔrɔ minnu ye dugukolo papiyew ye titre fonciers ka taa se sɛbɛnfura wɛrɛw ma u y'a cɛ garagara la ka t'o jira Gomi Diri la u ye dama wuluma ka bɔ a la min ye o kɔfɛ min ye furumuso kɔni seginna ka na a nana min ye karamɔgɔkɛ dalen sɔrɔ Sakɔkɛ n'a y'a lajɛ ka jeli k'a kun bɔbaw k'a kun bɔbaw ka cɛ nin kɛnɛ karaba cɛ salen a kamana nana gan min ye a ye kulekan bɔ k'a fɔ nin kɔni ne bɛ nin ko kɛ cogo di a nana laban ka fɛrɛ de kɛ ka cɛ tigɛ k'a kɛ sɛngɛnni kulo bɔrɔ kɔnɔ k'a kɛ mana finmanw kɔnɔ ka tila k'a kɛ sɛngɛnni kulo bɔrɔ kɔnɔ ka bɔ n'a ye karamɔgɔ est-ce que film lajɛ ninnu tɛ ka kungo lase anw ma bari an tun bɛ nin ye film de la ka badawolo minɛ n'a ye ka taa a suru baji kɔnɔ min ye commissaire ye ni o ye kɔnpoli ye mun bɛ tali kɛ Seydou Kulubali min ye Zarawana a b'a dala ɲininka ni muso taara ka na bi sini a bɛ tila k'a wele sinikɛnɛ a b'a wele kalo kelen a b'a wele dɔgɔkun kelen a b'a wele muso nana laban k'a k'a de ka k'a fɔ ko nin ko in kɔni ko nin ko ale sɔrɔ de koyi wa ko ale tɛ k'ale siga bɛ maa min na kosɛbɛ k'o de ye Gomi Diri ye n'o ye Sumakɛ ye Gomi Diri ale fana o welele Jejugu ko ye ɲɔgɔn na bila Gomi Diri ko min mun kalama a nana sɛbɛnfuraw dɔw kɔni diya nɔ a nana sɛbɛn dɔw yira na an ye dutɛrɛn dɔw papiye woloma ka bɔ o la nka a ko tɔ falen kɔni kɛla muso yɛrɛ de fɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni nana boloda muso nana jɔ a la tiɲɛ yɛrɛ la ko cɛnni ka tiɲɛ ko ko kɛla tan ni fagali in laɲini kun ye mun ye sisan cɛ bololafɛnw sɔrɔlen kɛ ni y'a fɔ o t'a bannen ya i bɛ furu la a tɛna taa k'i to ayiwa e taara di maa min ma ko e t'o ni ɲɔgɔn cɛ baara jugu kɔ ayiwa kɔni hakililaw tɛ wa
ni mu sebe min be no ni anya kuma yɛrɛ fɔ man di n'an y'a sama ka bɔ min ye dabaliban kɔnɔna na min ye Musa Jara ale tɛgɛnɔ don e dabaliban ko yɛrɛ karamɔgɔ Abdou an bɛ dabaliban mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ fasiri kɛba yɛrɛ fɛnɛ barikala ne bɛ n tɛgɛ kɛrɛkɛ don Jawoyi ko ni sɛbɛn min no o ye Jawoyi an ka teli kabako ye ayiwa kabako kɔnɔna la n bɛ taa fo Dakar Dakar ni ye dɔgɔtɔrɔ ye koyi an b'a fɔ ten ko ale fɛnɛ ale ye dankari a den 3 de ka hadamadenya la a yɛrɛ den 3 a y'olu fa ka sɔrɔ k'a yɛrɛ fa ko i bɛna ye den musomanin 2 don ani cɛmanin 1 ko u bɛ sigida min yɛrɛ la ko sigida in ye faaba yɛrɛ don n'o ye Dakar kɔnɔna ye ka bɛn ni yɔrɔ ye n'o ye an y'a fɔ cogo min na o ye Dakar kɔnɔna ye olu de ye laseli kɛ k'a ye ko maa min a ye mɔgɔ minnu faga denmisɛnnin minnu fagara ko san 4 san 8 ani san 11 o bɔlen kɔfɛ k'a sɔrɔla ka dankari a yɛrɛ ka hadamadenya la donc a ka denw kɔrɔbalen kun ye san 11 dɔgɔnin kun ye san 4 a y'olu faga ka tila k'a yɛrɛ faga ma se k'o k'a fɔ k'an bɛna ɲininkali ko a y'o kɛ mun na ale yɛrɛ sara ka ban u ye sigida min ko sigida in ye Sacré-Cœur de Sacré-Cœur i b'a ye k'a bɛ nin baara in kɛ waati min na k'a yɛrɛ balimakɛ dɔ bɛ yen o ka baarakɛyɔrɔ n'a bɛ f'o ma k'o ka cabinet dɔgɔtɔrɔso dɔ don wa k'a ye nin baara in kɛ o yɛrɛ de ka cabinet kɔnɔna la a na kun se cɛ ma dɛ a ma kɛ so yɛrɛ a kɛra o balimakɛ in ka baarakɛyɔrɔ de la ayiwa dabaliban na kabako don jɔn y'a sɛbɛn kabako ni ye fasiri kabako fasiri jɛkulu maa bɛ ka sɛbɛnni la rédaction la rédaction tabarikala waati n'a ka waati o sɛbɛkɔrɔ tɛ